non yala ebe siafe ibe doa kawa ni bilali ye bilali folo de bilali fulana amadafa saba abi ika muso de do abi ka konte de la fokata ida dafa ni muso bilali folo do fulana do muso mbi ka konte de la ika muso do fokata ka ida dafa adagara ika doa ka ika siafe ika donka boke aka aba yere paraye ka yere masiriye ibe akanna songo dama bi ka dumuni utobi ibe siafe mais ita je nyonya de parce que muso ni ko nyibila abe ida sigila abe sagi ika furula ko fula dewla kelende imayna sagi kado ika furula ni kewale ube ina sagi kado ika furula ni kumakanye munye ne de yibila ika ida madafa ni sagi muso sagira ima ube kewale iya je nyogonya ya kafu nyogonya ni sagilinga ni asagira koni ni ya kafu nyogonya o ya sagilingre ni je ewa sagilinga ne o ya sagilide men ni tafe ka sagi ima kuma ikana je nyogonya ibe to ibe siafe ba bila fo ka ida kadafa ni akaida dafara wala o ya akaida banne abeta akera wali muso ni dafara hari ni ewa bilali madafa ni mako sera masya idadda falen ko be ba nyini kurade min ni bilali dafara sabaya kera wali muso abeta kai dake yorowerede e ka sokono nate parce que kera wali muso de sisa bayinuna tal kubra sabad dafar etese kata pew akera wali muso ikana donka bokaka donc o beta idake yorowere hari na ma idake ka sokono ida wakati la nyofa bi ka konte de la ka muso de do ibe siafe ni mo min fana ko mbe akasi nyogonya toye puro akanin samakata ka kafo nyogonyama fo ida ka baya ka so bila ite siafe basite ka fana la fo kata ida dafa min ni ko be siye ka muso de do abe pari aba yere masriye abe ikadumunu be tobi parce que ida signere kunya munye anaka ke nyogonka aka yere masire pour ikanimisa ika sagi pour ale fana na ya soro ale fana de bilari sabo borale de la ananimisa ana sagi nyogoma mais ni yere ko fana te siafe fana u dagariye mais ika muso kono do dagalendo ika siafe bon koko min be jamana kono suro kumana la alhamdulillah intun tafe aka kuma wore kanima koko sugu min be jamana kono munun be dina nani ni cide nani na ni mugo minya usuro ku faga barajibiyewa uni fagali kaka kafiru dedo nin ko sugu doni ke baga nyinin kara ni mugo min be nin ko sugu ke aw ben ne shihade kaye folo iba soro jahili do leta do de abe kunnan jaw kaye aka dabila iba soro jahili rata do na ma dabila ba yira la nin ko sugu be hada model la bo silame do kona bi kafiriyate emeni obe bo mo re mo min ti ka kafira do munun ko luye kafiri de do bo sisa ni ka kunnan jake la alla jahili do ama me ya bila sira kana gele yara tusuru ka bara be ke munye na be jamana kono nyema ube marabaga ube eba ka kolla shewlu dema masuliya be mo munum bolo eba ka kolla shewlu dema nu abe jamana kono ni sariya be nu ye sariya bo otigi la kumina ka sariya bola alhamdulillah na be jamana min kono sariya te silamiya sariya te nu be sariya bola eta yede danyede ika lasuma ka kolla suma nimbella halamina kanyafuye nu ye fembo la fule ni ma fembo ala eki yero majanya atigila iki yere mabwala ina kana nyogon soro balo ya yorosina kana nyogon nyagami nyogona yita ke yika sekoke me minye konni ya soro ika faga nu kana gelera u fagali dagarare kafiru de me faga bagati
o faga bagay de wolile amuru de ni islamiya sariya be faamaw de y'u ka faga bagay n'a sera ku do kaso la faamaw de y'u ka kaso don bagay n'a kɛra se ku ɲangile o ɲangilikɛla ye faama de population ni mɔgɔ simple ka baara tɛ e ka baara t'o ya ma kallafaka Allah ala m'i bila o la ala de ye kuranna jigi a ka kuranna jigi e diminana kuranna ye kuranna de kama bon ala ko waati'u la waati'u rasulahu ulul amr n'i bɛ kuranna defa de la ni mɔgɔ sugu i bɛ jamana kɔnɔ marabagaw bɛɛ ko e ka wuli ka taa tigi faga silamɛya sariya kuranna fana m'o dage ye ciden ka hadisaw m'o la dage ye wali amuru de b'a kɛ faamaw de b'a ko ɲɛmaw de b'a kɛ e t'a ye dɛ ni e ye kɔnɔnja kɛ a tigi ye e bɛ a tigi waaju i dɛsɛra i kumana fɛ i dɛsɛra a kan ka lase yɔrɔ min i b'a ka kibaruya lase n'i y'a ka kibaruya lase n'u ye fɛn bɔ a la fɔlɔ n'u ma fɛn bɔ a la a fagali tɛ e kan ani fagali ka kan mɛ a fagali tɛ e kan parce que ni e fana taara faga ni yɛrɛ ta o fana bɛ tɛ na ni hɛrɛ ye silamɛya ma o tɛ na ni hɛrɛ ye jamana ma o tɛ na ni hɛrɛ ye kafo ma o bɛ na ni fawuda de ye jamana nɔɔni e taara ale faga sisan ale ka mɔgɔ dɔ ye e ye i y'a faga ye e fana faga mɔgɔ dɔ fana k'o ye a ko a y'o fana faga gɛri sibili ma don jamana kɔnɔ ni hadamaden kelen kelen ko ne ka sariya bɔ ni yɛrɛ ye n ka dimi bɔ ni yɛrɛ ye n ka haddu bɔ ni yɛrɛ ye n kana faamaw lamɛn n kana ɲɛmaw lamɛn o bɛ na ni jamana nɔɔni ni gɛri sibili de o de y'a to silamɛya sariya ma sɔn olu ma haddu bɔbaga tɛ population ye mɔgɔ kelen kelen haddu bɔbaga tɛ ye ala ka sariya bɔbaga tɛ mɔgɔ kelen ye population ye haddu bɔbagaw ni sariya jɔbaga ye ɲɛmaw de e tɛ e t'a yɛrɛ i seko ye min ye kumaw la ni nasihaw la konanjaw la a n'a ka ko kan ka se yɔrɔ min i y'a ka ko lase e t'a ye nin de a tɔ b'i yɛrɛ mabɔ a tigi ma cogo min k'i yɛrɛ kɔrɔsa tigi ma cogo min i b'o de kɛ mɛ a fagali tɛ e kan ma kallafa kala ala min bila la dɛ sariya min bila la n'an ye ninnu fɔ an tɛ faama defa la an tɛ kamiti defa la anw bɛ an ka diinɛ ni silamɛya ni kuranna defali de la ni ciden ka sunna la faham salafu sali anw b'o defali de la o bɛnna mɔgɔ min na o ma bɛn mɔgɔ an tɛ mɔgɔ si ɲa lajɛ Sheikh Ibn Usaymin y'o de fɔ a ko dɔɔnikɛbagaw ye saba de ulama'u dawla wa ulama'u umma wa ulama'u milla jamana ka dɔɔnikɛbagaw bɛ jamana faamaw ka dɔɔnikɛbagaw bɛ o ye de ni jamana faamaw b'a fɛ ka ko min kɛ hari ni dalila t'a la sariya la ni sariya tɛ taa ɲɔgɔn fɛ o dɔɔnikɛbagaw sugu b'u bolo u b'u sara u bɛ nafolo d'u ma faama b'a fɛ ka min kɛ a b'a kɛ min kɛ hari ni dalila t'a la u bɛ dalila karabalen ɲini k'a k'a la o ye ulama'u dawla olu ye faamaw ka dɔɔnikɛbagaw de ulama'u umma jamana ka population ka dɔɔnikɛbagaw bɛɛ olu fana t'a yɛrɛ ni ko min ɲana jamana kɔnɔ u bɛ population ka taasɔn n'u ka hakilina lajɛ min ka di population ye dɔrɔn o ni ala ta bɛnna o ni ala ta ma bɛn o ni ciden ta bɛnna o ni ciden ta ma bɛn olu b'o de fɔ u bɛ se ka diya population ye cogo min population bɛ se k'u tanu cogo min olu fana bɛ population ka hakilina de lajɛ dɔrɔn u b'o fɔ ulama le milla dɔɔnikɛbaga sabanan o ye diina ka dɔɔnikɛbaga de ale ta ye mun ye qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu ale ta ye de ala kote de nin ko la ciden kote nin ko da sebon kote de nin ko in na sarafu ko nin ko in ka kete de o bɛnna mɔgɔ ma o ma bɛn mɔgɔ ma o diyara mɔgɔ ye o ma diya mɔgɔ ye o a ma kosi t'a la diina ta ye min ye min na dɔrɔn ale b'o de fɔ an bɛ ala deli an ka kɛ olu de ye an tɛ ala deli an ka kɛ ulama u dawla ye faama dɔɔnikɛbaga an tɛ ala deli an ka kɛ population ka dɔɔnikɛbaga ye anw bɛ ala deli an ka kɛ diina ka dɔɔnikɛbaga de ye ulama li milla awa Ibn Usaymin ko o de ka dɔgɔ mɔgɔw cɛ la sisan diina ka dɔɔnikɛbagaw ni ale bɛ diina ta de lajɛ ala ta ciden ta salfu salihu ta o bɛnna mɔgɔ ma o ma bɛn mɔgɔ ma a tɛ sira jalagikɛla ka jalaki ye a ko ninnu de ka dɔgɔ dɔɔnikɛbagaw cɛ la bi ulama li milla donc an bɛ min fɔ o ye o de ni mɔgɔ min n'i mako b'i ka diina la i mako b'i ka silamɛya la kojugukɛlaw de don kafiruw de don ni fagali ka kan ni u fagabaga tɛ u fagabaga ye jamana ka faamaw de ni faamaw y'u faga a fule ni faamaw m'u faga e ta ye min ye nasiha ni kɔnɔnajɛ ni wajibi min ye ka t'u ma e ta ye o de ani n'u bɛ yɔrɔ min k'i ma bɔ o la
unu kana baro kenyo inu kana nyogo nyagambi nyogona eka tay ni dala ni ndebila eka mu ka fagalite ka baraye ah bo ko doni ko baw do ba fo ko mo kan ka tu fa mam no ka fa ma ute olu ya kawari ju barade ya lan ka fa mo ye kafir de delila sita tigi bolo min banka fa ma bo silam ya ko bo delate silamaw de do olu be ewa o ka kafira fo ni kiri min ko man lamu hakubi man jala fa ulai kamul kafiruna tawsiri to de ben naw Cheikh Albani ko na ya sura ayaw nya jahiruye e min yere ba fo fama ye kafiri ba sura ye kafiri ako eske ebe se ka ke ko ala soso ti bolo e ka fota be benala ka jigidi femma e ka keta be benembe ala ka jigidi fenma parce que Cheikh Albani musulman wure hele ba fo ako ani Cheikh Albani de la kata misiri do la juma sallila kutuba kalana ya kutuba kalani aya de ka ni mugo be kiri tigani femure min ta la ta ye kafiri kafo kutuba la juma jigine Cheikh Albani mugoni o ko sugute ta kaleda Suleiman wurele ko Albani wulila le wulila no fota atara ye almami fo akwa almami ma kutuba kalena jazakallahu khaira akwa la ki sarahera la e kuma na min kabbi ko ni mugo min ye kiri tigene fe ngore min tala ka jigri fenye ye kafiriye me almami e yere ma ala akiri tigene ala ka jigri fenye de e ka bombo si dilendo fini munum biela silamia saria adabu finute o ya soro awa bestina pantalona ka karbetu de bala akoy ka finu yerete ala ka jigli fen kono de e ka finu temene dar ka bakuru furala e bombo si dilendo e yere ma e wakiri tigani fenya ala min jigide e kafiri de donc fata madon kanunu kolosi buna base ne ayat tawsir kufuru duna kufuru ni fama min ya kiri tige ni luwa nunu ye ako luwa fama nyere ya fo ka je ya ko ni luwa de kanye kateme alaka sahya kafiri do ube fama ko adagaranka kiri tige ni luwa yi togomi adagaranka kiri tige ni alaka sariya yi togomi adagara anka kiri tige ni luwa fana ye o togola kafiri do ube ni fama ko alaka kiri an be wakati laban min na jiya be nyana ya cogo me alaka kiri ke wakati te an ka wakati nye alaka kiri te nya sisa luwai nka kiri tige de ne sisa nka wakati be nyogo alaka kiri te siga tige sisa anan ka wakati te nyogo ta kafiri do eska eya me an ka fama wala ni nimbu bolo eya me wala ni nimbu bolo ebe se ku kafira cogo ni mugo min kiri tige ni luwai abado luwa ka kiri tige ya haramu de wajibi dan ka kiri tige ni alaka sarade lo ka kiri tige tebbe kafirite fasiri de do be jalimi aya nana na tugo sabade raw fasiri do be jalimi ni mo min ko fama min ko baki ka kiri tige ni lo akwamba ka kiri tige am baki ka kiri tige ni lo de mesilama tare de kausanai kafirite ni fama min ye kiri tige ni lo ko am baki ka kiri tige ni lo de me kurana koni ka sariya anin luwata kelanya de kurana ta da cinya luwayin koni ya hada madin ka fendila ne kafiri dowa kafiri tew ndella kan nin fon ka deresu la golofu feunna komisari kordo be ko an ka fama munun be kiri tigani luwaye ite kafiri directe de cogo ya de bi ka kafiri ala nyo preferera tige dondola juju korodo a retraite lendo anana misiri kono ko ale ni misiri kibari akfo me ko derisu du bekeya o ya sura donte anka derisu donye parce que derisu tumbe damina juma de law yorola ale nana alhamisa o dontun tanka derisu donye ala ya ke juju sigira neni police koro ni nyogonje commissaire koro ni nyogonje bo ko min yere be derisu ke ya nende do bon ne ko ama o ko fenye ewa nye commissaire nyinen ka koko ewa juju nye fatura ire juju retraité ko ra ka fatura bon ne ko juju man ko awbe comme aw yere kiri tigala wi kaba ko awbe kiri tigani loi minyo ani qur'ana sharia ka kiri aw ka haklina ko aw ka haklina la ube chogodi
ako ala ka fendilane hadamaden ka fendilane be se ka kegele cogodi ako qur'ana ye ala ka fendilalende ala ka kuma de do ako fo kata jinya wuli o ye kiri mun fo yelema cogotola ate wuli ate yelema ako me lo min bambolo hadamaden ka fendilalende do di lo do be sina be wuli sini lo de be abe wuli nin degere nana nin degere nana nin degere nana hadamaden ka fendilalende dongo da be gurjade ako ni ala taye kelenya ha commissaire ne la je folo sanin ka kuma nko ya mede ko ya ko yen nin fo ya de nko wala nko ni mo mi nyen nin kafiriya sisa nin tumbe jijo yalla ni mo mi nyen nin kafiriya sisa nko ibe ta onye fo la koro chokodi donc hada madun ka sabali ni fama junubu ba bolo sogoto ala soso ba chogoto na be islamiya kadiri kono ala ya wajibi an ka tugu e wa fama min ko ale de do fama tilele hadisa nana hadisa kemeni koy umana fama tilele kaw unana fama jengele fama tonyale kelawde ka hadisa be ni ciden be kuma nye fama kola fama tilele unte kuma te ulukaw abubakar nyugo umaru nyugo kuma be uluka usmana nyugo ali nyugo kuma be uluka hadisa imbe yere nana nim fama sugude ka hadisa be teme ciden kun fama bina yahaduna bighairi hadi wa yatasannuna bighairi sunnati akube kanda sirawen ka kanda sirate mununye ube sunna kata siratan kata sirate mununye ako hadewa hadamadin farikolo de bala ewa fi jismani ako ewa setani dusukunde bula fi jismani al-ins hadamadin farikolo kono kuma bete meninka marali kelaw bena setani dusukude bula hadamadin farikolo kono ube kanda siren ka kanda sirate minye ube sunna ni tabolo tanka tabolo te mununye bo huje fota buri yamani ko fama sugu ni nenu benan kanka munke ako itile amira wayin daraba jaharaka wa jamalaka ako ni fama sugu ye nyugo soro wakati la ako tugu fama ko hari na yi boyi ka kode la kika ire ka halala nafolo de ka bosila to ako aw ko ye jamana ka nafolo de do wuli do kama hari ire tamina kiden ko na yi bugi kola ki ire halala nafolo minila to ako donc khawarija baraw de bu bolo jamana en kono ahli sunul jamaa ka ade dawte koy ikhwaniya haklinaw tommin tumbe misra nu ba fa wana nyemo bora misra de nu ya dila hasana banaw tumba ka yusufu qaradawi nunu sayyidu kutubu nunu uluka haklina kule ka do jamana ka kalamba chaman kunna ka qur'ana to ka sunna to ala fahmu salafu salih donc mogo munun be ko fama munun ni an ka tugu ko an ka jamana ka fama wote kawarijo haklina do abe qataw belebere abe ngalonna cinyatala ani ciden ka hadisa wote nyogonta ni ahli sunna wal jamaa ka aqidata nyogonta ala ka hakki mandama kasama yibora kamuko ko kalma ni cholo la muno mutamu kasama beja ko kumara ko fama muri fora ko mu beja kabe daga kwana ya ko kuwa ya dula masata ko ni kuwa kam siga jadu for ni kam tikere yana ko ni komu kam siga jadu for ni kam tikere ko ko nimbe kuma kele jabu kelen de ko do ko e wa committee komin fule silamo kanka jaru kriyo ka wuli bo ewa almami munun fora kanto an ka to ko ka jaru ninte Sheikh Albani nunun jabiyo aka hadisa be hadisa aka kitabu dilalen benninka mado dawabitu takfiri wa Sheikh Albani ya dilanin ko sugude ka ni mugo ba fo ko yewa silama jamano fama munun be kafiru de do an kanka ewa jihadu wule ayi kitabu indilaka minye ibn baji ya kitabu muraja ya tanu bune seminu ya kitabu muraja le tate tanu ni yere de tanke kitabu ndiaraye aya sarahude Sheikh Albani ya kitabu dilaninka donc jihadu wule bagayede silama jamana munun be ube jamana munun ka silama kacha jihadu wule bagaye wulu ka nyemawde ni jiya ka silama jamana nyema farala nyugon kade ka kele mina nyine ka kele chon bo ka nyema nyine jihadu ranka jihadu de jihadu de bagay e population de
jihadu wuli bagate de abbe kawariju haklina abbe kawariju ka haklina de do ahli sunnah jamaa ka aqidate Cheikhul Islam Ibn Taymiyyah tilada tatari tuma mi tatari kera tinyali kera be silamaw fa abu ka dugu mina Ibn Taymiyyah ay doni ke bagay famaw tumbe masakaw tumbe Ibn Taymiyyah ma wulina yere ka jihadu kriyew a wulila de kaka so de ta silama jamanu kam masake kata do abbe ka kelenkele abilla sukata jihadula aya mununye jihadu aya abu fo hadisa munu nan ka jihadu aye masake de lasu aye jihadu wuli na ye jihadu wuli ambe farauka an ka tatari kele ni anya kele fana ambe shama ubafu buntema ko sallallahu bafu inshallah aya minna na suratul hajj kono jihadu kibariya abek obokala famauka fo ayado silama jamanu ka fama be kunna usonna ka jihadu wuli katatantari ma buntemiya yere farla jamaka ala ye sheba ya duma fano shera tantari na ka jamama mama jihadu wuli na yere wo abe to fama be ko nimbeye de nyemmi fo ni hada madon ko ibe silamiya kanu ima kala ka nyado ka famu be tinyali de kay ibe tinyali de ke fo silamiyan ka aka kala ka famu de salafu salihu yake togo mi fo an kata o togo de la yusulhu li akhir hadhihi al-umma illa ma sala bi awwalha imam na malik ko nimman ton laba aw teseka ewa foi ke ko be dina dilanaye fo man ton ye dina indila togo mi fo aka ke o togo de la mais naw ko be akadamuna dimi de bo kakadamuna hakilu de bo abe jamana kono marabaga de bo la fana abe tan donc ambe min fa sita hakina nyumaye an ka jahadu wuli bagaye silama jamanu ka fama de anu ka nyema nu ye jahadu wuli ni ye silama jahadu ka unofe nu ma jahadu wuli ni be eka yere kun jahadu folo ne ma dalika jahadu togo ya fawiya fo tanuko eyo jahadu nyere yere ninkun jahadu nyere silama min be mali kono yere ayere ninkun nyere jahadu min wajibra ka yere nim min bi ewa ikere fulani nyogonche oni jahadu min kaka silama min be jamana kono ko jahadu yere dafara bolo yere aka dogo folo e ma seki yere kun jahadu e be ta jon jahadu alaka hakmiman danno madro ala ku sagu ko kadina famu duma o fuleka igwani hakilina min fuleka do jamana kono hijibi hakilina min fuleka jamana kono ko nyumante de jamana te jo ka ku tola koy jamana te jo ka kuma ka jamana te jo ka te wala ka parce que fitina wude do donc ambe ala de la ka hakilman de dima kitabu de dilana nunun ka ali sunol jamaka karamo bolo abdul salam ne baraje si kitabu dilani ka muhakkamatul ulama e muhakkamatul hukam muamalatul hukam an kan masakeu barake nyogonya chokome Khalid al-Dahawi ayi kitabu yuma dilaka muamalatul hukam jejo fula famo kanka barake nyogonya chokome kata folo ka famawla kananka wakati ka famawla o ka barake nyogonya bede be kitabu kono ali sunul jama ma farto la de me ubannende kulu de kala jolembe wulude la me aw fana tabolo ni hakilina munun ba bolo te silamiya jowte silama jamana jo aw yata jamana munun na usera ka munke aw yenni hakileda ta jamana mununa usera ka jumanke usera ka jamana dilayewa nko munun tumbe ni nko suku ke tumame mimbe sisa tumame asigira marasi bele ba munun kera misere ka mogo bayire ga ufaka tumame nim fama sigira nko ewa doni ba tumbu be nyema yala ya be jujede do yere akaramogoto akakewale abe nankariyala aka kuma fota abin nan karyala me sisa nimbido ko ben nan karya kata yoro juma nin min nan karya tala manninke ibi ka bido boybe jamanye ibi ka kuma kaunati aya be juje de min kaka ka bolaka alaka hakilman damade donc alaka jamana ka karamo yere munum bu yere dambe kata sunna yere madat ala ku yere de sage folo kata qur'ana mani sunna ala fahmu salaf salih سبحانك اللهم ربنا بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك